Entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien denw ni tungarangew lafiyali kama sojoko la maa min be yen no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka sɔrɔ a la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la Coyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Siviri November kalo tile 16 san 2024 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kasangani anga chamache fanga nyamoko ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni vérificateur général ale ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔnɔna san 2023 kɔnɔna ka don san 2024 na ale yɛrɛ kɔni bɔla ka papier damadɔ ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la d'armée Assimi Goïta ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni corruption o yɛrɛ kɔni papier 70 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni vérificateur général ale yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka ataka a ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta. Kasangani an ka lakana tigilamaaw ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛna an ka faba kɔnɔna na an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Torokɔrɔbugu a yirala k'a fɔ olu commissariat de police maaw ka wuli ka jɔ la novembre kalo tile 10 ka don novembre kalo tile 11 na san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u bɔla k'o tigɛ da sifinnaka maa 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko ka nɛgɛ kanɲɛ 3 waati u ka sufɛ wuli ka jɔ olu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla sifinnaka maa fɔlɔ min kan ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 19 la n'u yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ ni bolola marifa o yɛrɛ kɔni ye o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni tilala tuguni ka moto y'u bolo moto min ni sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen n'o la kosɛbɛ u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko o dugusajɛ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ sifinnaka filanan o yɛrɛ kɔni kan ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 23 ɲɔgɔn kɔ la Dawudabugu ale sigida kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ni sifinnaka yɛrɛ kɔni ko a yɛrɛ kɔni jɔla la kosɛbɛ ko a yɛrɛ kɔni sen bɛ binkani wale groupe o yɛrɛ kɔni caman na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye u ye tigɛdaka ni maa 2 ninnu kan u ni ɲagɛnni min ka kan k'u da u kan o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ni i maa o maa ni i yɛrɛ kɔni sɔrɔla binkani wale la ko tolérance ko o yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ye ko i ni ɲagɛnni min ka kan ko o yɛrɛ kɔni bɛ da i kan i kɛla sifinnaka ye i kɛla sijɛ ye ko i ni ɲagɛnni min ka kan ko o b'o da i kan. Alisa an bɛ to an ka lakana tigilamaaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛɲɛba ale yɛrɛ kɔni commissariat de police maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissaire divisionnaire min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Akunja Nabu ale ni a ka adjoint Manju Sise a yirala k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na o bɔla kɔ u tigɛ da binkani wale tigilamaa maa 12 ɲɔgɔn kɔ kan a yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu ko olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla fɛn min yɛrɛ kɔni binkani wale tigilamɔgɔ ka groupe 2 ɲɔgɔn kɔ ye ko u yɛrɛ kɔni tun bɛ o jɛkulu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye commissariat de police maaw ye olu bɔla ka kunnafoniya ko yɛrɛ kɔni bila u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu tigɛda kɔni kɛla minnu kan ko u yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni siganafɛn caman i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolola marifaw ye ale ni marifa automatique ko olu yɛrɛ kɔni caman sɔrɔla o kun o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye moto ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye produit pharmaceutique ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ fura minnu wele ko ɲɛnaminima furaw olu yɛrɛ kɔni caman sɔrɔla u kun ani
sefa wari wa bi sheki nyoko ko o ere koni sorola ni ma ko fota nu ko kuna fono ulu ere koni bola kaira ka fo ko ere koni bingan wali ko ere koni chamanta ka kinyeba alina marabulo segere ami wati mina ina fosano ni ma ko fota nu ere koni bu ukanda kana tigla mo ka bulo ko uninya kini min maka uninya kini min kaka ere koni bala ko udauka Orange Mali ka sangani aleka kuna fonyo konna ami wakati mina ina fasisa no uere kwa bola ka kuna fonya uere kwa bla ka sababu yake uere kwa kuni wati dodi mama no vamrukalu kleta ani duru kuni uyasoro mama ni maseke ka pisi ale identifie ku ubika daga juru siratike ami wakati mina ina fasisa no ubola ka kuna fonya ko uere kwa nje safoka tase de samrukalu kleta nduru mako bela jele meseka ta kata ka pisi ka ale identifie wati yere kunje ya wala sabela jele meseka nimisi wasa uere kwa sura akapisi alekun kankula Ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ale bola ka kunafunya uere koni bla kerekerani ala uganyema ba ale koni bola ka kunafunya ko audience ko sebe uaira ka fo anga fa ba ale koni nana ko femi ere koni butigu ye ko uluere koni chama mesigi dawla butigi mununi uluere koni kelenu ko ka bara fe gulo uluere koni ferelima ani femi ere koni nyana mini ya femi uaira ka fo ni butigi ko fotanu uere koni be fereke mamunu mako uere koni te fereke bago uere koni wulo mako sebe ka sababu yake femi ere koni shifina kadem sanu ku uere kon be nyana minima fo ani gulo uere kon fere ni ma ko fota ni ma o okum de kon nana uere kon ni wele ku uere kon bloma angala kana tikla mo kon e ma mani iere kon sorola gulo ale ni nyana minima fo fere lira dem sanu ma ko nyangini ko uere kon be takanda iga ameta anga jamana ale Quran fa fe fem yere konni anga jamana Quran fa fam be no ni abibule ko kidala ayra la ka fo ale yere konni sorola anga la kana tikla ma fe abe sankele o yere konni nyoko ko bo ga ona ta ka be ayra la ka fo kele o yere konni kala sababu ka mamun bo udaka woro la ko o yere konni sigla ka ta kidala ale marabulu konna ko ga ami wakati mina ina fo sisa no ayra la ka fo fem yere konni la kana bale o yere konni be ni marabulu ko fota ale yere konni siraw kan ko sebe o yere konni bala ka wuli ko era kon bla fangati kila mugoma alsa amito anga jamana Quran fa ale kuna fomo kon nana kere ne ala Tombouctou ale sigidan beno nabi abudi ko sankuri novembre ko klita ani nani samba fla ani mukon nani kon nana ayra la kafo ku era kon bola ka shuen wale ko uta ku ka misiri saba min beno ko era kon kele segere o kum de kon nana ayra la kafo ku kon bola ku ka pano solaire ko era kon shuen ani famiere kon ne u ka batterie foni kunchala ameta Senegal femiere koni binal Dakari alsa alere koni baraw bala katime Dakari ale jamana konnana ayra la ka fo anga seko aneni dongo tikila mami benoni abibele ko Abibi Keita alsa alere koni balaka aseko ani adonko ore koni ira ko sebe Dakari ale marabulu konnana kerenkerene ala u ka worom benoni ale bibele ko Galerie d'Art awere koni sojale no ko sebe ne ame fole anita sibla ko utaka aneshi anga shifina ka demsenima akabliga jola nine kume dansiki ke bi kuna funna anga foli ba obela jele ya au kan be shinini alamanga jwana